أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم آمين. Touba Misiriba groupe mɔgɔw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo. Sirifi minnu b'a kan, an b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ka karamɔgɔw ani lamɛnnikɛlaw, programme bilabagaw, calendrier bilabagaw, minnu kɛlen bilalen bɛ ka site kɔlɔsi, bureau kɔnɔ mɔgɔw, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Minnu b'a transférer ka taa fan wɛrɛw fɛ yalasa a nafa na labɔ, an bɛ o bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu k'u ye, ka dugawu ɲini u fɛ. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala kana baara ninnu kɛ fu ye, Ala kana baara ninnu kɛ ayiwa yɛrɛ ɲini yɛrɛ yira baaraw ye. An b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ, Ala kana baara ninnu kɛ ayiwa diɲɛ sara ye, ya Rabbi. Ala ka baara ninnu kɛ arijana sara ye, ya Rabbi. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo. An kun famana ma dɔɔni, an kun déplacera, n'o tɛ n'a ma dɛsɛ kɔni, insha Allah, don minnu dilen don an ma, an tɛ fɛ tile kelen ka tɛmɛ a la. O ye misiriba karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye. N'aw ma min ka darisu sɔrɔ don min na dɔrɔn, o b'a yira k'a fɔ darura dɔrɔn. O tuma an bɛ o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, insha Allah. Ala k'an bɛɛ lajɛlen ka haminako nɔgɔya, Ala ka haminako nɔgɔya. An bɛ dugawu kɛ an ka banbaatɔ, Ala k'o hinɛ, ya Rabbi, ya Rabbi. Ala k'o kaburu nɔrɔ u y'an ko min na, Ala ka nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛ min na, Ala ka nɔgɔya banabaatɔw, Ala ka awa nɔgɔya kɛ, Ala ka lafiya di an n'u ma, ya Rabbi. Ala k'an ka kɛnɛyaw jidi kira bonya kama, Allahumma amin. Hali bi an bɛ an ye babu min daminɛ, ne o ye babu sifatul wudu wal istinja, seliji ta cogo ani istinja i kan ka kɛ cogo min na. Bon, sabanan min bɛ fara o kan, ni o ye istijmaru ye. Bon, walahana tɛmɛnen in na, an da magara istinja'u ani istijmaru, an ye dɔ fara ale kan, ni o fana yɛrɛ seniya tɛ taa ale kɔ, ni o ye istibra'u ye. Ma insha Allah, bi walahanda in na, kuma seliji yɛrɛ bɛ ta cogo min na, a bɛna kuma o de kan. A ko faman qama, ni mɔgɔ min jɔra, ila wudu'in, ka tara seliji ma, o kɔrɔ i bɛ fɛ ka seliji ta, min nawmin, kabini sunɔgɔ la, walima min nawmin, sunɔgɔ kosɔn, aw ghayrihi, walima o tana. I ka seliji tiɲɛna ni sunɔgɔ ye, walima i ka seliji tiɲɛna tiɲɛ cogo wɛrɛ la, i bɛ fɛ ka seliji ta. O tuma faqad qala ba'd al-ulama'i, dɔnnibaa dɔw ko yabuda'u, k'a bɛ daminɛli kɛ, a bɛ seliji daminɛ, fayusamillaha, fayusamillaha, a bɛ Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ fɔ, ni o ye bisimilahi ye. Kuma i bɛ fɛ ka seliji daminɛ, k'i b'a fɔ bisimilahi seliji daminɛ la. Walam yarahu ba'duhum, mais dɔnnibaa dɔw fana m'o ye, min al-amri, kabini ɲamariya la, bil ma'ruf, ni ɲuman ye. Bi maana al amru bil ma'ruf, ka mɔgɔw ɲamari ni ɲuman ye, o ɲininen don diinɛ kɔnɔna la. Mais dɔw y'a ye k'a fɔ ko nin tɛ don kɔnɔ, k'a fɔ n'i bɛ seliji daminɛ k'a fɔ bisimilahi, ka ɲamariya kɛ diinɛ la ni ɲuman ye, ko nin t'o dɔ ye. Bon, kuma lasurunya la, alimami Maliki yɛrɛ ka mazhabi kɔnɔna la, seliji daminɛ la k'a fɔ bisimilahi, kuma saba de b'a la, kuma saba de b'a la. Kuma fɔlɔfɔlɔ, o ye k'a fɔ ko mustahabu don. Hadisa dɔ bɛ yen, o b'a fɔ ko la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah, Ko seliji tɛ maa ye ni maa min ma bisimilahi fɔ. O hadisa in kama dɔnnibaa dɔw y'a yira k'a fɔ ko wajibi don, olu ye bisimilahi fɔ kɛ wajibi ye seliji daminɛ la. Mais alimami Maliki, ayiwa, ka riwaya dɔ la, o b'a fɔ ko mustahabu don, k'a kanu don. Kuma filanan alimami Maliki mazhabi la, o ye al-inkar, k'a fɔ ko a man kan ka kɛ seliji daminɛ la k'a fɔ bisimilahi, ko a man kan ka kɛ. A bɛ Maliki ka kumakan dɔw yɛrɛ la, a bɛ riwaya dɔw la, Maliki ka kalandenw ye minnu ma fila alimami Maliki fɛ, ko Maliki yɛrɛ delila k'a fɔ ko yali seliji ta ye kantigɛli le ye wa, ko n'i b'a fɔ bisimilahi, ko hali kantigɛli de don wa, n'a bɛ lafi bisimilahi fɔ la. Kuma Maliki ka kalanden dɔw fana ye o ma fila alimami Maliki ka kumakanw na. Kuma sabanan, o ye k'a fɔ k'a dagalen don, o kɔrɔ n'a y'i diya a kɛ, n'a y'i diya a to yen. Kuma nin kumakan saba de bɛ ne ma fila la Maliki ka kalandenw fɛ bisimilahi fɔ ko la. Kuma fɔlɔ, k'a fɔ ko mustahabu don. Kuma filanan, k'a fɔ k'a man kan ka kɛ yɛrɛ, i k'a to yen. Kuma sabanan, a dagalen don, n'a y'i diya a kɛ, n'a y'i diya a to yen. Mais min kɔni ye mashuhuru ye, o ye k'a fɔ ko mustahabu. Naam, o de bangelen don kosɛbɛ kosɛbɛ. Wa kawnul ina'i, a ko minan kɛli, o ye minan kɛli ala yaminihi, a kinintɛgɛ fɛ, amukanu, o de magafagoyalen don lahu, seliji taba ye, fi tanawulihi, ji tali la. Kuma o de kama o kɛra mustahabu ye. N'i bɛ seliji ta, n'a y'a sɔrɔ minan dayɛlɛnnen don, komi nɛgɛni, walima i bɛ ka seliji ta npalan de la, walima i bɛ ka seliji ta tasa de la, o tuma i b'o bila i kiniyanfan na, o ka nɔgɔ, o baara ka nɔgɔ ka tɛmɛ n'i y'o bila numanyanfan fɛ. O de kama o kɛra mustahabu ye. Mais n'a y'a sɔrɔ minan datugulen don, komi selidaga ninnu cogo, selidaga walima bidon, o n'a ɲɔgɔnnaw, i bɛ fɛn min kɛ i tɛgɛ la ni gosi ye, o tuma i b'o bila numanyanfan fɛ, o fana de ka nɔgɔ ka tɛmɛ i k'o bila kiniyanfan, parce que n'i y'o bila kini fɛ, i bɛ n'i tɛgɛ tɔrɔmɛ a nɔfɛ. Ma n'a sɔrɔ selidaga don, walima n'a sɔrɔ bidon de don, o n'a ɲɔgɔnnaw, i bɛ lafi obligatoire ka min yɛlɛma i tɛgɛ, i kini tɛgɛ la ni numan ye, o tuma i b'o bila numanyanfan fɛ, o de fana ka nɔgɔ. Mais n'a y'a sɔrɔ o tɛ min na, minɛn dayɛlɛnnen don, i b'a soli dɔrɔn ka seliji t'a la, o tuma i b'o bila kiniyanfan fɛ. Naam, a ko wa yabuda, o tuma seliji taba a bɛ sɔrɔ ka daminɛli kɛ, a bɛ sɔrɔ ka seliji baara daminɛ. Fa yaghsilu yadayhi, a b'i tɛgɛ fila ko, qabla an yudkhilahuma, yani a ka ko fila donni ɲɛ, fil ina'i, minan kɔnɔ, salasan, siɲɛ saba. An ko o ye sunna ye. I ma don seliji kɔnɔ fɔlɔ dɛ, nin ye ɲɛbila de ye fɔlɔ. I b'i tɛgɛ fila ko fɔlɔ siɲɛ saba yanni ka, ayiwa, i tɛgɛ kari minɛn na, o ye sunna ye. Fa in kana, ko ni ale kɛra kadi b'a la, n'a y'a sɔrɔ a ye sugunɛ kɛ, aw tagawata, walima a ye banakɔta kɛ, ghasala zalika, a bɛ o ko, minhu, ka bɔ tɛgɛ la, summa tawadda'a, o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka seliji ta. O tuma n'a y'a sɔrɔ i kun bɔra ɲɛgɛn na, i ye, ayiwa, banakɔta kɛ, walima i bɔra ka bawuli kɛ, komi an ye yɛrɛ sɛnɛya kɛ cogo min fɔ, ni ji tɛ mɔgɔ min bolo, i bɛ istijimaru kɛ, i bɛ istijimaru kɛ, walima k'i bɛ sɔfɛn n jɔsi ni tɛgɛ k'a jɔsi dugukolo la. Bon, an y'olu kumaw fɔ ka tɛmɛ. Bon, toujours a bɛ ka o kuma tɔ dafa de fɔ yan nɔ. An ko hali n'a y'a sɔrɔ bi anw ka seniyaw kɛcogo la, o ka o seniya kɛcogo ka gɛlɛn anw bolo, an kɔni ka seniya bɛ kɛ ni ji de direct la. Mais nin fɔkun ye, a filɛ ka a ye seniya kɛcogo min fɔ ka tɛmɛ, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min y'a kɛ o kɛcogo la, o tuma o b'a sɔrɔ ne bɛna seli kɛ, o b'a sɔrɔ sɔfɛn nɔ b'i tɛgɛ la, o b'a sɔrɔ sɔfɛn nɔ b'i tɛgɛ la. O tuma i b'o ko ka bɔ i tɛgɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka seliji ta commencer. A fɔ kun ye o de ye. Naam, suma tawadda, o kɔfɛ a bɛ seli ta. Suma yudkhilu yadahu, o kɔfɛ a b'a tɛgɛ don, fil ina'i, minɛn kɔnɔ. Tɛgɛ fila koli kɔfɛ siɲɛ saba, a b'i tɛgɛ don minɛn kɔnɔ. Fa ya'khudhu al-ma'a, a bɛ sɔrɔ ka ji ta, fa yumadmidu fahu, a bɛ i da muguri salasan siɲɛ saba. O tuma i bɛ ji kɛ i da kɔnɔ k'a muguri k'a tu. Min gharifatin wahidatin, kabini soliko kelen na, in sha'a, ni o y'a ja. N'a y'a ja, n'a y'i tɛgɛ fa ji la, a bɛ dɔ kɛ a da kɔnɔ k'a tu, k'a dɔ k'a kɔnɔ siɲɛ filanan k'a tu, k'a dɔ k'a da kɔnɔ siɲɛ sabanan k'a tu, k'a bɛɛ kɛ ni siɲɛ kelen ye, ni o diyara ye, o bɛ bɛn. Aw salasi gharafatin, walima soliliko saba, walima a n'a siɲɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a damana solili ye, o de dafalen yɛrɛ fana don. I b'i tɛgɛ fa ji la k'a k'i da kɔnɔ k'a muguri k'a tu siɲɛ kelen, k'a kɛ ten siɲɛ fila, k'a kɛ ten siɲɛ saba, o de ka ɲi. Wa in istaka, n'a y'i ɲin tereke bi usbu'ihi, ni a bolodenkɔni ye, fa hasanun, o ka ɲi. O tuma da mugurili kɔnɔna la, n'i ye ji kɛ i da kɔnɔ k'a tu dɔrɔn, o bɛ wasa. Mais i ye ji kɛ i da kɔnɔ, i y'i bolodenkɔni fana don da kɔnɔ k'a tereke ka sɔrɔ k'a tu, o fana ka ɲi, parce que o bɛ dɔ fara da jɛya kan. Naam. Summa yastanshiqu al-ma'a, o kɔfɛ a bɛ ji sumusumu bi anfihi, n'a nun ye. Wa yastansiruhu, a b'a seri ka bɔ salasan, siɲɛ saba. Kuma i bɛ ji soli k'a k'i nun kɔnɔ k'a fiyɛ ka bɔ, i bɛ ji soli k'a k'i nun kɔnɔ k'a fiyɛ ka bɔ, donc siɲɛ saba. Ji donni nun na, o y'a dama sunna ye, k'a fiyɛ ka bɔ, o fana y'a dama sunna ye. Yaj'alu yadahu, a bɛ a tɛgɛ kɛ ala anfihi, a nun sanfɛ, kamutikhatihi, komi a ka mura fiyɛ cogo. Kuma n'i ye ji kɛ i nun kɔnɔ, i b'i numantigɛ kɛ k'a fiyɛ ka bɔ, komi i filɛ mura fiyɛ cogo min na dɔrɔn. N'i bɛ mura fiyɛ, i b'i bolo denkɔni kumaba ani jasere bolo, awa denkɔni, i b'o bila nun sanfɛ cogo min na k'a fiyɛ ka bɔ, i b'a k'o cogo la. Ma siɲɛ saba. Wa yujzi'uhu aqallu, ko fɛn b'a wasa min ka dɔgɔ, min salati gharafatin, ka tɛmɛ soliko saba kan, fil madmadati, da mugurili la, wal istinshaqi, ani ji donni nun na. O tuma an ko siɲɛ saba saba, mais ni mɔgɔ min danna siɲɛ kelen ma walima siɲɛ fila ma, i ma se saba ma, a b'i wasa. A b'i wasa, baasi tɛ a la. Walahu jam'u zalika, o bɛɛ lajɛlen kafuli bɛ bɛn a ye fi gharifatin wahidatin, soliliko kelen na. N'a y'i diya yɛrɛ fana, i b'i tɛgɛ fa ji la ka da mugurili ni ji donni nun na, k'o bɛɛ lajɛlen kɛ n'o ye, baasi tɛ a la, k'a sɔrɔ i m'i tɛgɛ don ji la tuguni. N'a y'i diya, n'i tɛgɛ fa ji la, i bɛ da muguri n'a ye ka tila ka ji don i nun na ni o jitɔ ye, baasi foyi t'a la, a bɛ bɛn. Wa nihayatu, mais a ko danna seli, ahsanu, o de ka ɲi. An ye min fɔ ka tɛmɛ, o de ka ɲi. I bɛ da siɲɛ saba kɛ, da muruli siɲɛ saba, i bɛ siɲɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ n'a damana solili ye. I bɛ tila ka i ji don i nun na siɲɛ saba, i bɛ siɲɛ kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a damana solili ye. O de ka ɲi kosɛbɛ, o de baraji dafalen don, o de baraji dafalen don. Na n'o tɛmɛna, summa ya'khudhu al-ma'a, o kɔfɛ a bɛ ji ta, in sha'a, n'a y'a ja, biyadayhi, n'a tɛgɛ fila ye, jami'an, a tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen. Kuma n'a y'i ja, a bɛ ji soli ni a tɛgɛ fila ye, o ye n'a y'a sɔrɔ ayiwa minɛn dayɛlɛnnen don, i bɛ tɛgɛ fila bɛɛ kɛ ji la ɲɔgɔn fɛ, walima n'a sɔrɔ worobinɛ don, i bɛ ji kɛ i tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ. Wa in sha'a, mɛ n'a y'a ja fana, biyadihi al-yumna, a bɛ ji minɛ ni a numan tɛgɛ kelen pewu ye. O bɛ se ka kɛ komi selidaga ninnu misaliya la, selidaga, walima hali n'a sɔrɔ minɛn don, i bɛ ji ta ni i kinin tɛgɛ dɔrɔn ye n'a y'i ja. Fa yaj'aluhu, a bɛ sɔrɔ ka ji in kɛ fi yadayhi, a tɛgɛ fila la, jami'an, a tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen. O tuma i bɛ ji ta cogo min na ka na ɲɛda ko, a bɛ ka o ji ta cogo de fɔ. N'a y'i ja, i bɛ ji kɛ tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen na ɲɔgɔn fɛ. N'a y'i ja, i bɛ ji soli ni i tɛgɛ kelen ye ka sɔrɔ k'a yɛlɛma ayiwa i tɛgɛ kelen fana kɔnɔ, pour que i tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen ka se ɲɛda la ɲɔgɔn fɛ. Mais o fana tɛ wajibi ye, o tɛ wajibi ye. N'a y'i diya, i bɛ ji soli ni kinintigɛ ye ka i ɲɛda ko ni kinintigɛ kelen pewu ye, i n'a fɔ o de ka ca mɔgɔ caman fɛ, o de ka ca ka tɛmɛ min bɛ ayiwa ɲɛda ko ni tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen. Suma yanquluhu, kɔfɛ a bɛ ji ta ila wajihi, ka tara ɲɛda ma, fa yufrighuhu, a bɛ ji bɔn alayhi, a ɲɛda kan, ghasilan, kobaga ye, lahu, ɲɛda in ye, biyadayhi, ni a tɛgɛ fila ye. A b'a tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ɲɛda ko, mɛ an ko hari n'i tɛgɛ kelen kɛ k'a ko, a bɛ wasa, baasi tɛ a la. Min a'la jabhatihi, ɲɛda sanfɛla yan fan fɛ, a bɛ koli kɛ k'a ta ɲɛda sanfɛla yan fan fɛ ka jigin, a bɛ ɲɛda bɛɛ lajɛlen ko. O tuma an y'a ɲininka, bɔ ɲɛda ye hakɛ jumɛn ye? Ɲɛda la yɔrɔ jumɛn koli ye wajibi ye? A lamɛn, ɲɛda la hakɛ min koli ye wajibi ye, a bɛ n'o fɔ. A ko wa hadduhu, ɲɛda hakɛ, manabitu sha'ri ra'sihi, o ye kunkolo si falen yɔrɔw ye laada la, ila tarafi zaqanihi, ka tara a bonbokolo ma. O tuma ɲɛda hakɛ tulan, janya la, o ye ka ta laada la kunkolosi bɛ falen yɔrɔ min na, laada la kunkolosi falen yɔrɔ b'a daminɛ yɔrɔ min na, k'a ta yen ka taa bonbokolo la, o ye ɲɛda hakɛ janya la. O tuma an ko laada la, o fɔ ye jumɛn ye? O tuma n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min kunsigi falenlen tɛ laada falen cogo la, komi n'a y'a sɔrɔ telu bɛ mɔgɔ min na, i bɛ taa sɔrɔ si bɛ falen yɔrɔ min na, o bɛ kunkolo sanfɛ. O tuma k'a fɔ k'a ta foyi yen nɔ ka jigin la, o koli tɛ wajibi. Walima mɔgɔ min fana kunsigi jiginnen don kojugu, i bɛ taa sɔrɔ a kunsigi jiginnen don ɲɛda, kunsigi bɛ dɔ ta ɲɛda la. O tuma k'a fɔ kunsigi bɛ hakɛ min na, i b'a ta yen la, nin si tɛ. Laada la dɔrɔn, kunkolosigi bɛ falen yɔrɔ min na, o dɔnnen don, k'a ta yen ka taa bila bonbokolo la, o de ye ɲɛda hakɛ janya la. O tuma o bɛɛ lajɛlen koli ye wajibi ye. Wa dawri wajihi, ani a ɲɛda kori bɛɛ lajɛlen, kullihi, a bɛɛ lajɛlen, wa dawri wa dawra wajihi, ani a ɲɛda kori, kullahu, a bɛɛ lajɛlen, min haddi azimai lahayaihi, k'a ta bonbokolo fila hakɛ la, ila sudigaihi, k'a tara ayiwa antama ma. O tuma o bɛɛ lajɛlen koli ye wajibi ye. Kuma ɲɛda kori bɛɛ lajɛlen, bonbokolo ayiwa ka taa bila ntama na, i b'i hakili to bɛɛ lajɛlen na. O tuma ka taa kulo kelen fana na ka taa bila kulo kelen na, i b'i hakili to bɛɛ lajɛlen na, parce que ntama bɛ ɲɛda la, ntama bɛ ɲɛda la, parce que ntama yɔrɔ dɔ bɛ yen, n'i m'i hakili t'o la dɔrɔn, ji t'ale sɔrɔ. Parce que n'i y'a ta kulo la, n'i y'a ta kulo la ka jigin furururu, i b'a ye ntama yɔrɔ dɔ bɛ kɔfɛ, ya ntama yɔrɔ dɔ bɛ kɔfɛ. O bɛɛ lajɛlen dun bɛ don ɲɛda kɔnɔna la. O tuma i k'i hakili to bɛɛ lajɛlen na, ji k'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Naam. Wa yumirru yadayhi, a b'i tɛgɛ fila la tɛmɛ, alama, fɛn kan, ghara, ni o dunyana, min zahiri ajifanihi, kabini a ɲɛfaraw sanfɛla la. O tuma ɲɛ dingɛ ninnu, awa ɲɛ, awa ɲɛ dingɛ fara, i ka i tɛgɛ tɛmɛ o sanfɛla la, parce que n'i sina k'i tɛgɛ panparanpa kɛ ka ɲɛda dɔrɔn ko dɔrɔn, k'i tɛgɛ panparan kɛ ka ɲɛ, awa haka ɲɛda ko, i bɛ taa sɔrɔ yɛrɛ waati dɔ la ji tɛ ɲɛdingɛ yɛrɛ sɔrɔ, ɲɛdingɛ fara sanfɛla, i bɛ taa sɔrɔ awa ji t'o sɔrɔ yɛrɛ. O tuma k'i hakili tɛ o la. Wa asariri jabuhati, ani a tɛ ɲuguɲugu, i tɛ ɲuguɲugu, i b'i tɛgɛ kɛ o fana tereke. Wa ma, ani fɛn min, tahata marimihi, ni o bɛ a nunjuru duguma, nunwo fila ni ɲɔgɔn cɛ dugumala jurunin min filɛ yen nɔ, o de ye marini. Nunwo fila ni ɲɔgɔn cɛ jurunin min filɛ yen dɛ, o jurunin de ye marini. O tuma o kɔrɔla, i k'i tɛgɛ tɛmɛ o fana la, min zahiri anfihi, kabini a nun sanfɛla yan fana. Amma kɔnɔna, ayi, o ye koli ta ka wajibi, o bɛ don seliji sunnaw la, an y'o fɔ ka tɛmɛ. O tuma yaghsilu wajhahu, a b'a ɲɛda ko, hakaza, Nin cogo in na, salasan, siɲɛ saba. Yanqulu limaa, a bɛ ji ta, ilayhi, ka tara ɲɛda ma, a b'a ko, a bɛ ji ta k'a don a la, a b'a ko nin ko cogo in na. Wa yuharriku lihiyatahu, a bɛ a bonbosi lamaga lamaga, fi ghasli wajhihi, a ɲɛda koli la, bi kaffayhi, ni a tɛgɛ fila ye walima ni a tɛgɛ kelen yɛrɛ ye, li yudakhilaha alma'u, nin kosɔn ji na don a ni ɲɔgɔn cɛ, li dafi'i sha'ri, si ɲɔni ɲɔni kosɔn, lima, fɛn kosɔn, yulaqihi, ni bɔnbɔ ni awa a b'o bɛn ɲɔgɔnya, ni si b'o bɛn ɲɔgɔnya, minal ma'i, kabini ji la. O tuma n'i bɛ ka ɲɛda ko, i bɛ bɔnbɔsi lamaga lamaga yalasa ji min bɛ don, ji min bɛ si sɔrɔ lamaga lamaga nin kɔnɔna la, o bɛ tɛmɛ ka taa bɔnbɔsi kɔrɔla sɔrɔ. Naam, ma n'a y'a sɔrɔ bɔnbɔsi ka ca, i b'a kɛ nin kɛcogo la, i b'a lamaga lamaga hali n'i m'a cɛ bɔ, hali n'i m'a cɛ bɔ. A cɛbɔli tɛ k'i ka wajibi ye n'a sɔrɔ bɔnbɔsi ka ca. Walaysa alayhi takhliluha, ko bɔnbɔsi cɛbɔli tɛ wajibi a kan, fil wudu'i, seliji la, fi qawli malikin, Malik ka kumakan na. Malik ko seliji la bɔnbɔsi cɛbɔli tɛ a ka wajibi ye. Wa yujri alayha yadayhi, a b'a bolo fila la tɛmɛ, alayha, bɔnbɔsi kan, ila akhiriha, fo ka taa bila laban na. O tuma n'i bɛ k'i ɲɛda ko, an ko i b'a lamaga lamaga, i b'i bolo fila sama sanfɛ ka taa fo si nukun na. Mɛ k'a fɔ k'a cɛbɔ, cɛbɔli t'i ka wajibi ye, a cɛbɔli t'i kan wajibi ye. Mɛ n'a y'a sɔrɔ bɔnbɔsi man ca sa, k'i b'a cɛbɔ. Ko n'a y'a sɔrɔ bɔnbɔsi man ca, caya bɛ jateminɛ ni jumɛn ye ani cayabaliya bɛ jateminɛ ni jumɛn ye? N'a y'a sɔrɔ bɔnbɔkolo bɛ ye si duguma, n'a y'a sɔrɔ farisogo bɛ a kɔrɔ, o b'a yira k'a fɔ a man ca, o tuma i b'a cɛ bɔ. Mɛ n'a y'a sɔrɔ farisogo tɛ ye bɔnbɔsi kɔrɔ, o tuma cɛbɔli tɛ k'i ka wajibi ye, i b'a lamaga lamaga dɔrɔn. I b'a, n'i ye ji k'i ɲɛda la, i b'i bolo salo a sanfɛ ka taa fo si laban na. Naam, mɛ ni janaba ko kɔni don, a wajibi don. Janaba ko kɔni, si bɛɛ lajɛlen bɛ cɛ bɔ, a cayara wa, a dɔgɔyara sa wa. Naam, nin bɛ seliji de kun kan. Summa yaghsilu yadahu al-yumna, o kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka a kinin tɛgɛ ko, salasan, siɲɛ saba, awisnatayni, walima siɲɛ fila. Siɲɛ fɔlɔ de ye wajibi ye, ni o ye labɔli kɛ, filanan ani sabanan o bɛ kɛ mustahabu ye. Yufidu limaa, a bɛ ji bɔn, alayha, a tɛgɛ kan, wa ya'rikuha, a b'a tereke, biyadihi yusra, ni a numan tɛgɛ ye. A bɛ ji bɔ a kan k'a tereke, a bɛ ji bɔ a kan k'a tereke ni numan tɛgɛ ye. Wa yukhallilu asabi'a yadayhi, a bɛ a bolo denkɔniw, a bolo fila denkɔniw cɛbɔ, ba'daha, a bɛ dɔ cɛbɔ, bi ba'din, ni dɔ ye. O tuma an ko tɛgɛ bɛɛ lajɛlen koli ye wajibi ye, k'a ta bolo sɔni na ka taa bila fo nɔngɔnkuru la, a bɛɛ de koli wajibi ye. Seliji daminɛ la, i bɛ tɛgɛ fila koli min kɛ siɲɛ saba, o tɛ jɔ faridaya pilasi la dɛ. An ko o ye seliji daminɛ de, k'i tɛgɛ fila ko k'a jɛ fɔlɔ yanni i tɛgɛ ka don ji la, ayiwa, ka seliji sufɛnw sɛgɛrɛ. Mɛ sisan n'i ye ɲɛda ko, i bɛna tɛgɛ koli min kɛ dɛ, i bɛ tɛgɛ bɛɛ lajɛlen ko o de la, k'a ta nɔngɔnkuru la ka taa bila fo sɔni na, a bɛɛ koli wajibi ye. O de kama a filɛ k'a fɔ ko bolodengonin cɛbɔ k'e bɛ bolodengonin cɛbɔ ya, bolodengonin cɛbɔli ye wajibi ye. N'a y'a sɔrɔ ko bolofura koli kun tɛ wajibi ye, bolodengonin kun cɛbɔli tɛ kɛ wajibi ye. Bolodengonin cɛbɔli bɛ kɛ wajibi ye cogo di k'a sɔrɔ tɛgɛ fura koli tɛ wajibi ye? O tɛ se ka kɛ. Donc a bɛɛ de koli wajibi ye. Ma bɔn sisan n b'a fɔ i bɛ tɛgɛ koli fila min kɛ siɲɛ saba seliji daminɛ la, n'i y'o kɛ ni faridaya ŋaniya ye, n'i y'o kɛ ni faridaya ŋaniya ye, o tuma a bɛ faridaya pilasi ta ma, i ye sunna dɔ to yen. Parce que ɲɛda kan ka ko ka kɔ tɛgɛ fila ye. O tuma o bɛ komi sisan e ye tɛgɛ yɔrɔ dɔ ko ni faridaya ŋaniya ye k'a sɔrɔ a ko waati ma se. O tuma o kɔrɔ bɛ kɛ sisan i ye sunna dɔ to yen, mais a bɛ wasa. Mais n'i ye tɛgɛ fura fila in kɔni sunnaya de ŋaniya ye, o kɔfɛ ɲɛda kolen kɔfɛ i bɛna tɛgɛ ko, i ma sɔn ka tɛgɛ fura in ko tuguni ka seliji ma ya, parce que a bɛɛ de koli wajibi ye. Naam, ala k'an bɛ sababa. Summa yaghsilu al-yusra, o kɔfɛ a bɛ numan tɛgɛ ko kazalika o cogo la. I ye kinin tɛgɛ ko cogo min na, i bɛ numan tɛgɛ fana ko ten. I bɛ ji bɔ a la k'a tereke k'a ta nɔngɔnkuru la ka taa bila fo bolodenkɔniw na, fo sɔni na, i b'a cɛ bɔ. Wa yablughu, a bɛ se fihima tɛgɛ fila koli la ila al-mirfaqaini ka taara nɔngɔnkuru ma. Kuma a bɛ koli kɔntine ka taa fo nɔngɔnkuru. Yudkhiluhuma, a bɛ nɔngɔnkuru fila ladon fi ghaslihi tɛgɛ koli la. O tuma a ka nɔngɔnkuru fila ladon koli kɔnɔ, bi maana ji ka tɛmɛ nɔngɔnkuru fila la dɔɔni. Wa qad qila, a ko dɔw ko ilayhima haddul ghasli, ko koli dan, ko koli bɛ taa dan nɔngɔnkuru fila de la. Falaysa idkhaluhuma, o tuma u fila donni ma kɛ fihi koli kɔnɔna la bi wajibi ni wajibi ye. Dɔw ko la nɔngɔnkuru fila tɛ don koli kɔnɔna la, koli bɛ taa dan nɔngɔnkuru yɛrɛ de la juste, mais k'a fɔ ka nɔngɔnkuru fila don koli kɔnɔ k'o tɛ wajibi ye. A ko wa idkhaluhuma, mais nɔngɔnkuru fila la donni fihi koli kɔnɔna la ahwatu, o de lamerikelen don, o de garantilen don quoi. Li zawali takallufi tahdidi, dan gɛlɛya wulili kama. Parce que k'a fɔ ka koli kɛ ka taa dan nɔngɔnkuru la juste, a kana tɛmɛ, a kana dɛsɛ, a kana tɛmɛ, o ma nɔgɔn dɛ, o ka gɛlɛn. O tuma pour que k'i yɛrɛ sɔn lafiya dɔrɔn, i b'i tɛgɛ ko dɔrɔn ka koli la tɛmɛ nɔngɔnkuru la dɔɔni dɔrɔn, a banna. Mais k'a fɔ k'a dan nɔngɔnkuru la net, a kana tɛmɛ, a kana dɛsɛ, o ma nɔgɔn, o ka gɛlɛn. Ma ko o gɛlɛya wulili kama, i ka nɔngɔnkuru don koli kɔnɔ dɔrɔn, a banna. Naam, an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛ sababa ma inshallah. Donc an bɛ a bila yan nɔ. O tuma a bɛ ka seliji cogo de fɔ, seliji kɛcogo ɲuman. An bɛ seliji ta cogo min na dɛ, o cogo kelen dɔrɔn. An bɛ seliji ta cogo min na dɛ, o cogo kelen dɔrɔn, yɛlɛma tɛ a la. Komi a kɛcogo ɲuman, seliji kan ka ta cogo min na, kɛcogo ɲuman na. O tuma a bɛ ka a fɔ o fɔ cogo de la. Ala k'an bɛ sababa ma. Tuma an bɛ dan tɛgɛ fila la inshallah. Sigi nata in an bɛna daminɛ kunkolo la. Naam, faman qama, sere bɛ kana giri ila wudu'in katara salijiya min nawmin gilu kɔnkɔ aw ghayrihi walima kɔnkɔn tana. Faqad qala ba'd al-ulama'i, qaranga nu yugunti yabda'u tawo jopene fayusammi Allah aw alla togon konni aw ti bismillah. Walam yarahu ba'dhum yahunu makengari min al-amri gillin nyamarenga bil ma'ruf ti hisirenga ti nasiru nyamar ti hisirenga tike tike nyugoy tongureni bismillah intaqaba konni. Wa kawnul ina'i aru yuken nyange ken mustahabu ya ala yaminihi aywa atayimbakenga walima wa kawnul ina'i yuken nyange ala yaminihi do atayimbakenga amukanu kenya magafaginda lahu ada fi tanawulihi jimuteni ken sawara kenya mustahabu wa yabda'u aw jupene fayaghsilu yadayhi awi kitumpili yankini qabla an yudkhilahuma kata gawihi lirunni fil ina'i yukini salatan tasuko. Fa in kana qad bala gina ga nyiga bawli aw tagawata ma nyiga diga nyaamtere wa sala zalika kena na ken yanki minhu baka kitanga nay ken gawaya summa tawada ken bala na lagi summa yudkhilu yadahu ken palle awi kitelu ni aywa fil ina'i yukini fa ya'khudhu al-ma'a aw jimutunu fa yumadmidu fahu awi raqin qojunu salatan tasiko min gharfatin wahidatin gilli qasuni bani in sha'a kenya lalingara aw salasi gharafatin wal maqasunu sik wa in istaka ana ikamen medisa bi usbu'ihi ti durmanga fa hasanun kensirene Suma yastanshiqu lima ken bala jin sumusumunu bi anfihi ti nugunenga wa yastanfiruhu awas aswini baka salasan tasiko yaj'alu yadahu aw ikitenyana ala anfihi innugunen kamma kamutikhatihi qommi amra suimo awaswini baka wa yujzi'uhu aqallu huwa wa sanahimbe galluga min salasi dina tatasiko ana qimbe tabane matahillu hondai asrin fil madmadati laqin qujujendi walistinshaq arjin sumusuneni wala huwa jam'u zalika tikin misu qawmai mo gemara fi gharfatin wahidatin tasune tabane wan nihayatu min kamparanki ahsanu kin yisreni ani suyi duranta suko ta suko summa ya'khudhu al-ma'a kin balawu jilla gana insha gana lingara bi yadayhi ti kitum bil ya jami'an kitugu fil suko mande wa insha gana lingara bi yadihi al-yumna ana jimutu ti tan kitanga fayaj'aluhu ana kitana jikanya fi yadayhi ikitum bil jami'an asuko mande summa yanquluhu kin balawa utunu ila wajhihi kati alaqina fayufriquhu aw jingujini alayhi ya alaqi kama غاسلا حال كونه أكن ينقل داني له يعلق كرا بيديه تيكتم بلرا تيكتم بليا من أعلى جبهته دو يا دو تنين كم مبغينا وحده يعلق قنبه غيلوني منابت شعر رأسه أي كلام ينتم فنتي دينغرانو لا داني إلى طرف ذقنه كتر السنقن قوتين نغنما ودور وجهه أرى يعلق كورين سكو مندي كله أسوكو مندي من حد عزمي لحييه السنقين قطن بالحقي أيوة والما السنقين قطن بالقنبا إلى صدغيه كتر كان كامبارن كان كان كامبارن باليا نعم ويمر يديها ويكتم بالدنجني على ما هم كما غار كينغا جهو من ظاهر أجفانه أي يغن كورسمون سلانا وأسارير جبهتي أرو تنكي نيغنيغنو وما أرو هم تحت مارينه كينغا نغن كاتشكي ودران من ظاهر أنفه جلي أنغنين سلانا يغسل وجهه أو يغلقين ينقني هكذا تسيكو هكذا كين يمغري ثلاثا تسيكو ينقل الماء أو جمتنو إليه كتايا ويحرك لحيته أو إسنقين يغن يغنو في غسل وجهه إيعلقين ينقين بكفيه تدير بليا ليداخلها الماكوس ورجين رواري أو لدفع الشعر يتكي يغن يغن سابورا لما هند يلاقيه أغوكين جمال لما من الماء جلجينا وليس عليه تخليلها شنقن جاين خني كنتا كما في الوضوء السلجندي في قول مالك مالك ديان خني كمت واجبيا اغبي ويجري عليها يديه او يكتم بالياورندني شنقك كما الى اخرها كترا ينتل لغرمغيا ثم يغسل يده اليمنى كم بل او تينكي تنينقني ايوا ثلاثا تسكو او اثنتين والمتهلو يفيض عليها الماء أو جنبو جنكتك كما ويعرفها وادسنا بيده اليسرى كينو ويخلل أصابع يديه أبي كتنبل درمون جغنا بعضها أو يغو جغنا ببعض تيغويا فسكن واجب ما ثم يغسل اليسرى كم بلاون نوغنكت ينقني كذلك كم غري ويبلغ وكيني فيه ما كتكه لينقن بالغسل تينقنها إلى المرفقين كتا سوغينتم بليا يدخلهما أو سوغينتم هلروندني في غسله ينقن وقد قيل هونتي تي إليهما حد الغسل تي ينقن قنبنا سوغينتم بالله فليس بواجب إدخالهما إهلروين بتواجب فيه ينقن وإدخالهما ما إهلروندي sogoyen to mun pilironde fihi yankendi ahwatu kenyon goron katinda kenye siren le zawali takallufi tahdid kempani neke kille fiyen gillen sawra biman aqote Nanti na kembendi sugoyento minga amaga ro ari amaga konto bo ke nan koto ken gillen sawura tana ro ni yanke no doro yani arno gemin sawabe. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.